Niye anga podcasti senanya ko kɛmɛ saba ani bi kɔnɔntɔn ni wɔɔrɔnan ye min bɛ lase banɛma sogoba Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. Bi tɛnɛ février kalo tile 23 san 2026 an ka bi verset kalanta bɛ bɔ Romɛkaw kitabu la. Romɛkaw kitabu sura 12 a verset 12. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko aw ka ɲagali jigi la, ka muɲuli kɛ tɔɔrɔ la, ka timinandiya Ala delili la. Muɲuli ye sebaya ye o min bɛ cogoya di an ma ka kɔrɔbaliw cɛtigɛ k'a sɔrɔ an ma an fari faga. An ka ɲɛnamayaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o kɔrɔ ka taa ɲɛ ka baara kɛ walasa ka an ka fɛn bontaw ka olu sabati hali ni a sɔrɔla ko an b'a ye ko jaabi bɛ mɛn ka na. An ka gaw kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka an ɲɔndi, ka an ka dafabaliya, an mɔgɔ ɲɔgɔn ka dafabaliya, ka o muɲu ni kanuya ye. An ka ɲɔgɔn faamubaliya, ka o muɲu ni kanuya ye. Min ye jamana ta fanfɛla ye, muɲuli a bɛ an dɛmɛ ka an ka kobolodalenw jukɔrɔma tonton. Ɔwɔ, olu minnu bɛ waati ta sani u ka den kɛ, o dɔ ye an ka jamana dilanni ko ye. O dɔ ye an ka bɛn ka o sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya nasira fɛ. Muɲuli ani jigiya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, ani jidili fana bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ɔwɔ, ka jidi delili kɔnɔna na. Nin fɛn saba olu sirilen don ɲɔgɔn na. Jigiya, ale bɛ taa ɲɛ ka an mara an nisɔn diyalen ka an ka fɛn bonta ɲini. Delili bɛ an sɔgɔlen to Ala la. Muɲuli bɛ kɛ sababu ye ka an cɛsirilen to hali k'a sɔrɔ balinakow bɛ an ɲɛ. Ɲɔgɔn fɛ, nin fɛn saba bɛ taa ɲɛ ka kɛ fɛn barikama ye min bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ gɛlɛya sifa bɛɛ cɛtigɛ. Delili ye nin ye ko matigi an dɛmɛ an ka muɲuli sɛbɛ don an na, fanga di an ma an ka sɔrɔ delili la tuma bɛɛ. Jigiya dafalen ka sɔrɔ an fɛ fana, hali tuma min na ni gɛlɛyaw kuntagala ka jan. Sɔn k'an ka gaw, an ka jɛkulu fo ka taa se an ka jamana ma, i ka an ka keleya sinsin o makɔnɔli waati kɔnɔna na. Taa ɲɛ an ka cɛsiriliw ani an ka yɛrɛdiliw, olu ka den kɛ den kuntagalajan ani waati kuntagalajan kɔnɔna na. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko i ka i hakili to a la. Muɲuli kɔrɔ tɛ ko ka i bolo fila bin ko i tɛ foyi kɛ, nka waleya de don min falen bɛ danaya la. Don o don i bɛ a latigɛ ka i banbalen to jidili kɔnɔna na.
i bɛ i jogo labɛn ani ka i ka se sɔrɔli kuntagalajanw labɛn. I fari kana faga kamasɔrɔ jaabiw bɛ na waati bɛnnen kɔnɔna na. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 397 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. Bi tarata février kalo tile 24 san 2026 an ka bi verset kalanta o bɛ bɔ Zaburu kitabu la. Zaburu kitabu sura 91 a verset 4. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko a n'a a kamanfuraw biri i kan, i na i dogo a kamanfuraw jukɔrɔ. A ka kantigiya ye nɛgɛbɛnna ni nɛgɛduloki ye. Tuma caman an b'a ye k'a fɔ an ka ɲɛnamaya kow an tɛ sigi ni u ye. Gɛlɛyaw, funtɛnima kow wala dimiya kow ani kɛlɛ kow, olu bɛ se ka wuli an cɛma tuma bɛɛ. A bɛ se ka kɛ an ka guwa kɔnɔnaw na, a bɛ se ka kɛ an ka jɛkulu la, fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna ma. Nka o bɛna ta, Jehova Ala bɛ dogoyɔrɔ barikama ani yigiyigibali di an ma. A kamanfuraw duguma, an bɛ lakana, dogoyɔrɔ ani hakilisigiyɔrɔ an bɛ o sɔrɔ yen. Nin verset bɛ an kalan k'a fɔ ko Ala ka kantigiya tɛ dɛsɛ fiyewu. Hali tuma min na ni an bɛ an yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ, o gɛlɛya minnu bɛ tɛmɛ an ka faamuyali kan, a ka nɛgɛbɛnna bɛ an lakana. Nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an tɛna gɛlɛya si kunbɛn. Nka an bɛ se ka o gɛlɛyaw, o kɔrɔbɔliw cɛtigɛ ni jijali, jigiya ni cɛsirili ye. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana ta fanfɛla ye. Ka taama Jehova Ala ka lakana kɔnɔna na, o bɛ taa ɲɛ ka an ka keleya sinsin ani ka fanga di an ma ka jɔ ka gɛlɛya kunbɛn. Min ye an ka guwaw ta fanfɛla ye, weleweleda kan de don k'a fɔ ko an ka guwaden kelen kelen bɛɛ bila Ala ka kuntilenna kɔnɔna na. Min ye an kelen kelenna ye, hakili jigin don k'a fɔ ko an ka lakana, bɛɛ kelen kelenna ka lakana, o sirilen bɛ Jehova Ala ka yɛrɛya la. An k'a dɔn k'a fɔ ko a sirilen tɛ an yɛrɛbakun ka bolofɛnw na. Delili ye nin ye ko sebaya bɛ tigi a la an datugu ni i kamanfura ye, o min bɛ an lakana, an ka gawaw lakana, an ka jɛkulu lakana ani i k'an ka jamana lakana kojugu ma. Bingani walew fo ka taa se jatigɛ walew ma, olu minnu tɛ ye. An ka danaya sinsin walasa an ka to jigiya kɔnɔna na, hali gɛlɛya ni danabaliya tumaw la. I ka lakana kantigimaw,
olu ka kɛ fɛn yetaw ye an ka ɲɛnamaya fan bɛɛ lajɛlen kelen-kelen la. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ko, hali ni a sɔrɔla ko fiɲɛ barikamaw bɛ wuli i kɛrɛfɛla la, i ka i hakili to a la k'a fɔ ko i dogolen do sebaya bɛɛ tigi kamankɔrɔlaw la. I jigi da a ka kantigiya kan ani i ka taaɲɛ ni jigiya ye, kamasɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka i sama ka bɔ o dogoyɔrɔ la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. N'i ye an ka podcast sen naɲɛ ko 398 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba, Nathaniel Danbele ani Omega Majinbiza fɛ. Bi araba février kalo tile 25 san 2026 an ka bi verset kalanta bɛ bɔ Wajukɛlaw kitabu la. Wajulikɛlaw kitabu sura 4 a verset 12. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko ni binkanikɛla bira mɔgɔ 2 kan, olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ nka mɔgɔ kelen tɛ se. Jurukisɛ 3 melekelen ɲɔgɔn na, o tigɛ man di. Keleya ye barika de, fanga do min bɛ an ka waleya ka o bonya ka taa fɛ. An ka kɛta o min bɛ nɔ bɔ, a bɛ barika de o la ka taa fɛ. An yɛrɛw ka ɲɛnamaya la kɛrɛnkɛrɛnya la, a kɔrɔ de ye ka baara kɛ ni an kɛrɛfɛ mɔgɔw ye walasa an ka se ka an ka fɛn bonta wala an kunkilenna ka se sɔrɔ o kan. Min ye an ka gakɔnɔnaw ye wala an ka sigidala kow, a kɔrɔ de ye nin ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka taaɲɛ ka ɲɔgɔn lakana, janko minnu barika ka dɔgɔ. Ka ɲɛsin an ka jamana ma, o min ye Maliba ye, fo ka taa se AES jamana ma. Keleya ye fɛɛrɛ de, a bɛ a to an bɛ se ka jɔ jugu ka gɛrɛntɛ ɲɛ ani ka taaɲɛ ka gɛlɛyaw sago ka se sɔrɔ u kan ani ka ɲɛfɛta sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. Nin yɔrɔ kalannen na an b'a ye k'a fɔ ko misalila bɛ ta jurukisɛ kan, o min ye jurukisɛ 3 ye min melekelen don ɲɔgɔn na. O bɛ taaɲɛ k'a jira n na k'a fɔ ko fɛn caman faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye, u bɛ barika sɔrɔ ani ka u tigɛ wala ka u ɲɔɲɔ, o bɛ kɛ gɛlɛya ye. Keleya bɛ na ni barika ye min b'a to an bɛ jɔ ka kɛlɛ kɛ, ani a bɛ na ni jɔli kuntagalajan fana ye. Delili ye nin ye ko matigi an dɛmɛ an ka keleya sinsin an ka guwa kɔnɔ, an ka jɛkuluw la ani an ka jamanaw kɔnɔna na. I ka an dusukun sama an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka jɔli kɛ walasa an bɛ nɔ min bɔ o ka kɛ nɔ kuntagalajan ye. I ka sɔn Jehova Ala k'an mara farafarali ko ma ani ka an tanga ɲɔgɔn faamuya baliya fana kan. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ko a ɲini i ka kɛ keleya baarakɛla ye. Awɔ, ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ, o bɛ taaɲɛ ka sira dayɛlɛ an ye, o min bɛ kɛ sababu ye kelenna baara se bɛ sɔrɔ o kan. Ka fara ɲɔgɔn kan
o fanga o bɛ se ka gɛlɛyaw yɛlɛma ka kɛ sesɔrɔli kuntagalajanw ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Ni ye an ka podcast sennaɲɛko 399 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. Bi alamisa février kalo tile 26 san 2026 an ka bi verset kalanta bɛ bɔ Filipekaw kitabu la. Filipekaw kitabu sura 4 a verset 7. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko n'o kɛra Ala ka hɛra min bɛ tɛmɛ mɔgɔw ka miiriliw bɛɛ kan, o na aw dusukun ni aw ka miiriliw mara Krista Yesu la. Jehova Ala ka hɛra o min bɛ tɛmɛ hadamadenw ka miirili n'u ka faamuyali kan, hali kɛlɛw waati la, gɛlɛyaw waati la, o min ye sɔrɔ gɛlɛya ye ani furukufuruku min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O hɛra bɛ taa ɲɛ ka an dusukun lakana ani ka an ka miiriliw cɛya. A bɛ a to an bɛ latigɛ kɛ minnu ye hakilitigiya latigɛw ye ani latigɛ tilennenw, ka jatigɛ wale ka se sɔrɔ o kan ani basigili kelen kelenna ani foroba basigili, a bɛ o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ. Min ye an ka gwa kɔnɔnaw ye. Sankolo la hɛra a bɛ yɔrɔ labɛnni di an ma fo cogoya wɛrɛ la. A bɛ bɛn sabati min kɔnɔna na kanuya ani kumaɲɔgɔnya o sabatilen don, min ye jamana kɔnɔna ta ye. Hɛra bɛ kɛ sababu ye ka keleya ani danaya sinsin jamanadenw ani jamana kuntigiw cɛ. Nka kelenya ta fanfɛ wala an bɛ kelen kelenna ka ɲɛnamaya ta fanfɛ, keleya bɛ an dɛmɛ ka an ka degun ni an ka jɔrɔna kow an bɛ olu minnu sɔrɔ don o don, a bɛ an dɛmɛ ka se sɔrɔ olu kan ni basigiliya ye. Delili ye nin ye ko matigi i ka sɔn ka an dusukun fa n'i ka hɛra ye, i ka an hakiliw i ka olu lakana ka ɲɛsin jɔrɔna kow ma. Taa ɲɛ ka an ka latigɛw olu ɲɛ minɛ walasa an ka basigiliya dafalen sɔrɔ ka bɔ e la. Sɔn i ka an ka ɲɛnamayaw ani an ka jamana ka ɲɛnamayaw ka o kɛ yɔrɔ ye i ka hɛra o bɛ taa ɲɛ ka kuntigiya ta yɔrɔ min na, hali k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ o ɲɛnamayaw cɛ la. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ko hali tuma min na an b'a miiri k'a fɔ ko fɛnw bɛɛ dafirilen don, ko fɛnw bɛɛ ɲaaminen don, an ka an jigi da Jehova Ala ka hɛra kan. O hɛra an k'a faamu k'a fɔ ko a ka bon ka tɛmɛ hadamaden ka miirili bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan, ani a bɛ se ka hadamaden dusukun yɛlɛma. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Ni ye an ka podcast sennaɲɛko 800 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Omega Machinbiza fɛ. An ka bi podcast kalansen ye nin ye ko jigiya o min bɛ da Ala kan an ka siniɲɛsigi ko la. Bi juma
février kalo tile 27 san 2026 an ka bi verset kalanta o bɛ bɔ Jérémie kitabu la. Jérémie kitabu sura 29 a verset 11. o yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko katuguni ne ye ko min latigɛ aw ye ne bɛ o dɔn. Matigi ko ne na hɛra kɛ aw ye bɔnɛ tɛna aw sɔrɔ, ne na jigi ɲuman ni laban ko ɲuman di aw ma. Matigi bɛ an ka siniɲɛsigi dɔn ani a ka ko latigɛlenw an ye siga t'a la olu ka ɲi tuma bɛɛ. Hali waati gɛlɛnw na an hakili bɛ kɛ filan la tuma min na ani gɛlɛyaw tuma la, a bɛ taa ɲɛ ka hɛra sira labɛn an ye, ka yiriwali ani jigiya o sira bɔ an ye, ka kɛɲɛ ni hadamadenw bɛ kelen kelenna ta ye. Nin verset ye hakilina jigi de ye k'a fɔ ko latigɛ kelen o kelen an bɛ o min kɛ, wala an ka cɛsiri kelen o kelen an bɛ o min kɛ, olu bɛɛ ka kan ka kɛ Ala Jehova Ala ka kunkilenna kɔnɔna na, min ye an ka gaw ta fanfɛla ye. Nin verset ye weleweleda kan ye k'a fɔ ko an ka jɔli kɛ danaya ani kow olu minnu labɛnnen don ko ɲuman an ka olu waleya, min ye an ka jamana ta fanfɛla ye. Hakilinajigi de don k'a fɔ ko Jehova Ala bɛ an ka kolatigɛlenw bɛɛ kɔfɛ, jango kolatigɛlen minnu kuntagala ka jan. Siga t'a la ani kolatigɛlenw olu minnu bɛ kɛ walasa jamanaden bɛɛ kelen kelen ka tɔnɔ sɔrɔ. Kan an jigi da Ala kan, o bɛ siranya jɔsi, a bɛ sigasiga jɔsi, siga t'a la ani a bɛ sɔn ka an sama ka waleyaw kɛ, o waleya minnu ye waleya tilennenw ye. Delili ye nin ko matigi i ka sɔn ka an ka jamana ka siniɲɛsigi i ka o ɲɛminɛ ani an yɛrɛbakun ka siniɲɛsigi. An dɛmɛ ka latigɛw kɛ minnu ye latigɛ hakilimaw ye ani ka sɔn ka jɔli kɛ e ka hɛra kan, ani fana matigi an ka kɛtaw an ka waleyaw kɛ ni danaya ani tilennenya ye. Ala ma kɛra ko i ye ko minnu latigɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani an ka Mali jamana kɔnɔ olu ka waleya, walasa jamanaden kelen kelen bɛɛ ka tɔnɔ sɔrɔ. Yesu Kirista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko hali ni a sɔrɔla k'a fɔ ko siniɲɛsigi bɔlen don fɛn fɛn min ma basigi, min sabatilen tɛ, i ka jigiya o min bɛ Ala kan, a b'a to ko i bɛ taa ɲɛ ni jijali ye. Bawo Ala bɛ ka sira labɛn, ka siniɲɛsigi ɲuman labɛn min falen don jigiya ani ɲɛfɛ taali la. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Ni ye an ka podcast sen naɲɛ ko 801 ye min bɛ lase Banema Sogoba, Nathaniel Dambele ani Machinbiza Omega fɛ. Bi sibiri février kalo tile 28 san 2026 an ka bi verset kalanta bɛ bɔ Romɛkaw kitabu la a sura 5 verset 8. o yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko nka Ala ye an kanu cogo min na a ye o jira nin de fɛ ka an jurumutɔ to Kirisa sara an ye. Paki bɛ daminɛ ni tiɲɛ barikaman dɔ ye, Ala ka kanuya o min tɛ kanuya ye min bɛ fɔ da la ten gansan, nka kanuya do min bɛ jira. Gɔngɛjiri tɛ diinɛ taamasiyɛn gansan ye, nka an k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ka kanuya sɛbɛ taamasiyɛn de don, o min ye ka sɔn ka i yɛrɛ kɛ saraka ye. Kirisa ma sa
mɔgɔ dafalenw kosɔn nga a sara jurumutɔw kosɔn. O kɔrɔ k'a fɔ ko Krista Yesu a ka kanuya o sirilen tɛ an ka kokɛtaw la, nga o sirilen do wala o bɛ bɔ a ka nɛɛma de la. Ka an to an bɛ ka sɛnsɛn ka gɛrɛ pakiseli la, an bɛ wele ka nin kanuya o min sanga ɲɔgɔn tɛ an ka miiri o kanuya ko la min ye an ka gwa ta fanfɛla ye. Nin kanuya min ko bɛ fɔ o ye yafali misalila ye min ye an ka jamana kɔnɔna ta ye. O bɛ an hakili jigi k'a fɔ ko cɛlabɛnni wale do an bɛ se ka o min kɛ. An bɛ kelen kelenna ta fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, nin kanuya a b'a jiranna k'a fɔ ko an ka filili siman bon ni Jehova Ala ka nɛɛma tɛ se ka o min datugu. Delili ye nin ye ko matigi, i ni ce i ka kanuya kosɔn i ye o min jira an na gwɛngɛjiri sanfɛ. An kalan an ka an mɔgɔ ɲɔgɔn kanu i n'a fɔ e ye an kanu cogo min na. I ka an kɛ yafali ani cɛlabɛnni baarakɛminɛ Yesu Krista tɔgɔ la, amina. Jijali kuma ye nin ye ko Jehova Ala y'i kanu ni kanuya banbali ye. Gwɛngɛjiri ye o kanuya tamasiyɛn ye k'a jira k'a fɔ ko nafanba de bɛ i la Jehova Ala ɲɛkɔrɔ. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye. Nin ye an ka podcast sen naɲɛko 182 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba, Nathaniel Danbele ani Machinbiza Omega fɛ. Bi kari marisi kalo tile fɔlɔ san 2026. An ka bi verset kalanta bɛ bɔ Izayi kitabu la. Izayi kitabu sura 53 a verset 5. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna nin cogo la ko nga a joginna an ka jurumu kosɔn, a ɲɔɲɔna an ka tilenbaliya kow kosɔn, tɔɔrɔ min bɛ hɛra lase an ma o bira ale kan. An kɛnɛyara a birintili fɛ. Nin kiraya verset bɛ taa ɲɛ ka a jira an na k'a fɔ ko Yesu Krista ale min tun kan ka kɛ saraka ye o kɔfɔra san 100 caman sani Yesu Krista nali cɛ. A bɛ an hakili jigi k'a fɔ ko gwɛngɛjiri tun ye sankolo la Ala ka fɛɛrɛ ye min bɛ na ni kurayali ye. Yesu Krista ye an ka doniw ta walasa anw ka hɛrɛ sɔrɔ. Kɛnɛyali min ko bɛ fɔ nin verset la an k'a faamu k'a fɔ ko o ye ni la kɛnɛyali ye, o ye nisɔn la kɛnɛyali ye fo ka taa se farikolo kɛnɛyali ma tuma dɔw la. A bɛ daminɛ ni kurayali ye. Ɔwɔ anw ni Jehova Ala ka jɛɲɔgɔnya kurayali kɔni. Ka an to an bɛ ka sɛnsɛn ka se pakiseli ma, an ka waati ta ka miiri ka kɛɲɛ ni an ka hɔrɔnyali kumabɔ sara ye. Krista
o min kɛra saraka ye a bɛ an wele ko an ka kɔ don jurumu na ani ka sɔn ka taama ɲɛnamaya kɔnɔ ɲɛnamaya min kurayara. delili ye nin ko matigi Yesu i ni ce kama sɔrɔ i ye an ka doniw ta k'an ka tilenbaliya kow ta. ne dusukun kɛnɛya sɔn ka ne nin kuraya ani i ka ne ka ɲɛnamaya kuraya. ala ma kɛra k'a fɔ ko Yesu Kirisa kɛra saraka min ye o saraka kan an ka jamana ani an ka gwaw yɛlɛma Yesu Kirisa tɔgɔ la. amina. jijali kuma ye nin ko gwɛngɛjiri tɛ fɛn ye min ye a laban ye nka kɛnɛyali daminɛ de don. Kirisa la kurayali o bɛ se ka kɛ. ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.